أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا كثيرا. وكنا بنغمسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والله بإحسانه إلى يوم الدين. Kasim, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Ala min ye bi suba in yira an na. An bɛ Ala fo ka barikada. Bari su caman tɛmɛna ani caman y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka ni ɛri na sisan olu caman dalen don Ala ka hinɛ la. Donc an b'a ɲini Ala fɛ a ka hinɛ u la. A ka hɛrɛ k'u ye. A k'o kɛ an ka maaba minnu b'an bolo olu kanu kama. An'u bonya n'u hɔrɔma kama. Sɔli ala rasul. O kɔfɛ an bɛ sɔli kɛ Alakiraba Muhamadu kan. Alakira min dala danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ kama. O de kama an b'a fɔ maa ka fisa maa ye kɛ. Siga t'o la. Maa dɔw kuma u b'a fɔ ko bɛɛ ye kelen ye. Maaw tɛ kelen ye. Sankolo belebeleba, dugukolo belebeleba, a bɛɛ lajɛlen dara fɛn min kanu kama o de ye Alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Bari n'ale kun tɛ an kun tɛ ɲɔgɔn dɔn jango ka se yan. Donc an bɛ sɔli Alakira kan o ye wajibi. Siga t'o la. Bari kitabu dɔ yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna ko afdal malaikatu arba. A ko mɛlɛkɛw yɛrɛ la fasamanti o ye mɛlɛkɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ olu la fasamanti a ko naani de don. A fɔlɔfɔlɔ o ye Jibirila ye min bɛ na ni wahayu ye k'a jigin Alakiraba kan sallallahu alaihi wasallam. Kuranɛ ninnu bɛɛ nana ale ka bolo de kan. A bɛ n'u jigin Alakira kan ni Ala ka yamaruya ye dɔɔni. Ale de ka fisa ni mɛlɛkɛ bɛɛ ye. Fasamantiya ye. I y'a faamu. Bon ale kɔfɛ Mikayilu bɛ yen. Mikayilu min ji minnu ni a bɛ jigin samiya la ani ji minnu bɛ jigin baji la. Ji minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ gomu ye awa bin ninnu na a bɛɛ lajɛlen yamaruya Ala y'a di mɛlɛkɛ min ma o de ye Mikayilu ye. Ale de bɛ da Jibirila kan. Donc o kɔfɛ sirafɛnw bɛ yen fiɲɛ minnu n'an b'a sɔrɔ fiɲɛ duman ani fiɲɛ kalama fiɲɛ minnu n'a bɛ ci fiɲɛ kolon a bɛɛ lajɛlen Ala y'a yamaruya ta k'a di mɛlɛkɛ min ma o de ye awa sirafɛnw ye. I y'a faamu. Ale ye mɛlɛkɛ baw la fasamantiya sabanan ye. Donc ala naaninan mɛlɛkɛ min n'ale ka fisa o naaninan o de ye mɛlɛkɛ ye maa min n'i ka wagati sera ni Ala b'a ci ka taa i ka nin bɔ mɛlɛkɛ al-maut o de ye Azraila ye. Ale de ye mɛlɛkɛ baw la naaninan ye mɛlɛkɛ minnu n'u ka fisa ka tɛmɛ mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen kan. Mais n'i y'a jate minɛ k'a lajɛ mɛlɛkɛ ka ca adamaden ye siɲɛ 10 o sigiyɔrɔma 10. Bari so dɔ jɔlen bɛ alikaba la ko Baitul Ma'mur ale bɛ sankolo la mais ani alikaba u jɔlen don k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ye Ala ka masaya ye. Nin ye dɔɔni ye. Bon dugu jɛ o jɛ mɛlɛkɛ 1000 u bɛ don kinibolo da fɛ ni subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar u bɛ taa bɔ da dɔ in fɛ ila kɛmɛ sa olu tɛ segin fo ka taa se diɲɛ wuli ma olu tɛ segin ka na don Baitul Ma'mur kɔnɔ bilen. Siɲɛ kelen dɔrɔn. Dugu jɛ o jɛ o y'olu dugu fɔlɔ ye wa o y'a laban ye yan diɲɛ wuli cɛ. Mɛlɛkɛw bɛ Ala bolo olu bɛɛ ten. Mɛlɛkɛ kulu wɛrɛw jɔlen bɛ yen olu tɛ foyi fɔ ni Ala subahanahu wa taala tanuli tɛ olu bɛ yen o dɔrɔn de kama. Kulu wɛrɛ jɔlen bɛ yen olu tɛ foyi kama maa minnu bɛ sɔli Alakiraba Muhamadu kan olu bɛ yen ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn olu de ye. Nin bɛɛ lajɛlen ye mɛlɛkɛw ye. Donc i ka d'a la k'a fɔ mɛlɛkɛw ka fisa ni ɲɔgɔn ye. Fasamantiya bɛ mɛlɛkɛw la cogo min o fasamantiya bɛ awa hadamadenw na cogo min o cogo kelen na. N'i y'a jate minɛ k'a lajɛ Nabi ɲuman 100,000 ni 20,000 ni dɔɔni kira 300 ani 13. Siga t'a la. Olu bɛɛ lajɛlen kuntigiya kiraw bɛ tɔmɔ ka bɔ olu la fo ka n'a kɛ awa kira 5. Bon kira 5 la kira kelen wɛrɛ bɛ yen ale ka awa bon n'a bɛɛ ye a ka daraja ka bon n'a bɛɛ ye wa ale de nana kira bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale de nana ka na Nabi ɲumanya ko datugu anw de bɛ wele ko ale manto. Donc maaw ka fisa ni ɲɔgɔn ye nin cogo la fɛnw ka fisa ni ɲɔgɔn ye cogo min Ala ye fasamantiya ta. Nka a ye fɛn kelen bɛɛ de da o de ka ɲi adamaden bɛɛ lajɛlen ma o de ye sababu ye. Sababu na. Bari i y'i kɛ cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ i nana sababu la. Bon maa o maa y'i sigi ko sababu tɛ yen i k'a dɔn fɛn dɔ bɛ taa kɛ i sigilen sababu de ye.
i nana diɲɛ na sababu wa fɛn dɔ bɛ k'i sababu ye i bɛ taa o kɛra accident ye o kɛra cungasaya ye o kɛra i tagamatɔ i ka bɔ ka bin o kɛra maaw ka t'i dalen kunu ka dɛsɛ o n bɛ taa ci la ka na weleli kɛra k'i fatura o olu bɛɛ lajɛlen ye sababu de ala ye maaw da a ye nin sababu ninnu da o de la o fɛn bɛɛ la faliyartaku fil asbab ko bɛɛ tugunnen don ala ka sababu de la donc ko bɛ nin cogoya la an ma sinsin ni alakiraba tɔgɔ ye alakira min ni danfɛn bɛɛ lajɛlen dala ale kanu kama i y'a faamu donc nin ye foli ye k'a lase alisilamɛw ma maa minnu sigilen bɛ nin na nin wagati la ni k'a lajɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina foli ni bonya ani barikada an b'o segi an ka seko n'an ka kuruwa ani ala ka walijukɛ min n'a b'an bolo dugukolo sanfɛ bi belebele i y'a faamu seko amadu sidibe bango amadu min y'i sen da alakiraba sen da ɲɔgɔn na min yɛrɛ ye anw bila k'an kana k'an bila siratigɛ tilenlen ka bari kasimu u bɛ kuma dɔ fɔ maaw bɛ na i silamɛlama diɲɛ kɔnɔ ani kɔrɔbayala hakilina bɛ falen sinon maa minnu bɛ yan bi u tɛ ala dɔn olu mana u silamɛyalama u nana k'a sɔrɔ se foyi t'u ye ala subahanahu wa taala summa sabila yanshara a yɛrɛ b'a fɔ ten kuranɛ kɔnɔ ale de kɛra sababu ye ka bɔda nɔgɔya u kana dugukolo sanfɛ i y'a faamu o de la an bɛ dugawu dɔ kɛ kutuba la an b'a fɔ man yahdi Allah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu i y'a faamu donc ko bɛ nin cogoya la an b'an ka kutuba fo ale min kɛra sababu ye k'an bila alisilamɛya siratigɛ tilenlen kan alakira fa ka diinɛ kan diinɛ min ni ale de bɛ laban lahara maa bɛ se k'i waso ni diinɛ min ye lahara jɔn to alakira ba man t'o cɛ la ale min y'an bila o sira in kan an b'a fo k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o dan n'a ma alakira ba kanu kosɔn sɔli ala rasul sali alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin Musa Sidibe Bango Musa Songa ani Malafiya Tana an b'i fo k'i marhaba hali bi an ma tila ɲɔgɔn na ɲininkali dɔw bɛ n bolo ni ala sɔnna n bɛna minnu sɛmɛ san'an ka ɲininkali pose an bɛna foli ani bonya an bɛ o segin an ka filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ k'an filɛ an ka médiaw kan an bɛ an ka studio belebele in kɔnɔ bi n'o ye Bango TV o kɔnɔ o studio belebele an b'a kɔnɔ an b'a fɔ a baarakɛbaaw ka o bɛɛ lajɛlen fo cɛsiri mun b'o la hali bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ alijinɛ sara ye olu de bɛ nin ala ka diinɛ kumakan ninnu ta k'u fili dɔnni kumakanw k'a ta k'a fili diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a ye o kunna Bango TV an b'a mɔgɔw fo kibaru b'u fiyɛ k'olu fo ka Sangoma Media fo ka groupe Sangomaro officiel ka olu fana fo Sangomaro officiel an b'olu fana fo o kunna ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba an ka kuduwa yɛrɛ n'o ye Sangomaro Sidibe Bango Amadu Songa ani Malafiya Tana hali bi an bɛ foli segin a ma Musa Sidibe Bango Musa Songa ani Malafiya Tana ko tɛnɛ bɛ Malafiya la Sangomaro Sidibe Bango Amadu ale ye dɔnni walankata a ma dɔnni dogo dɛ a ye dɔnni walankata wa a banna kalanden ko ma sabula a siranna diɲɛ tiɲɛna adamadenw juguyara adamadenw tiɲɛna dɔnni bɛ dɔnni na n'i y'a yira maaw la u tɛ taa foyi kɛ n'a ye fana a kɛra tiɲɛni o kunna a siranna ninnu de kama nka a ko a ye dɔnni nin kɛrɛnkɛrɛn k'a walankata k'a di e ma ka i kɛrɛnkɛrɛn ka i bila i ni dɔgɔninw ani kɔrɔw ka dɔnni sorti k'a di aw ma o kunna a fana a ka sen da a sen na ɲɔgɔn n b'a dɔn fana i sen dalen don a sen na ɲɔgɔn o kunna Seku Amadu a b'a fɔ a ɲɛna ko tɛnɛ bɛ Malafiya la Bango Musa bisimila alhamdulillahi rabbil alamin Kasimu siga t'a la tana bɛ adamadenya la bari Malafiya ye sababu ye bamananw ko ten ko ŋunu a tɛ san sɔrɔ ni jurukisɛ tɛ o de kama hali bi an bɛ to awa ala ka kumakan ani alakiraba ka kumakan an bɛ tugu olu de kɔ alakira ye ladilikan dɔ fɔ Seydina Ali ye ladilikan dama dama don ni maa min y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye a nafa bɛ se e fɔlɔ de ma a bɛ se ma i y'a faamu a ko maa kana na i furumuso ma wagati min na i tulo bɛ mɔgɔw mankan na i ka finɛtiri kɔfɛ jama mankan bɛ e ka finɛtiri kɔfɛ k'i kana na i furumuso ma wagati nka n'i nana masa ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den ka teli ka kɛ awa maa ye maa min n'a ti malo ala ma wa a ti sira ala ɲɛ i y'a faamu a bɛ ɲɔrɔ k'i ka kɛ ala mɔgɔw kan ten a ye nin kangariw da Seydina Ali ye o filanan a ko Seydina Ali kana na i furumuso ma wagati min na n'a bolo bɛ awa laada joli la
ni sera ma wagati a ko ni den sɔrɔla kɔnɔ o den bɛ kɛ joli bɔnnaba ye dugukolo sanfɛ a ti kabako ma n'a ko a b'i faga ci yɛrɛ ɲini sinon n'a y'i sɔrɔ a b'i faga ninnu bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛnw ye adamadenya yɛrɛ kɔnɔ maaninfinya tana la an kan k'an farati fɛn minnu na siga t'a la i y'a faamu o kɔfɛ a ko ya Ali a ko kana na furumuso ma walaka tile wagati walima tilegan dɛrɛdɛrɛ wagati fɛ i k'a dɔn ni den sɔrɔla wagati kɔnɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen fa ka don a la a ka kɛnɛya o bɛ kɛ kɔlɔlɔ min b'a la filɛ hali n'a kɛra siɲɛ kelen den kunkolo bɛ wuli fura ka sɔrɔ a la ka kɛnɛya siga t'a la i y'a faamu bon ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaninfinya tanaw ye o kɔfɛ n'a nana don na don min n'ale kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a fɔ an ka furu siri a don barika bɛ don furu min na ni Ala ka kɔlɔsi b'a kan o ye dimanche kelen maaninfinya tanaw la n'i bɛ furu taama dumanw kɛ wali furu siri dumanw o kɛ dimanche don Ala sɔnna Ala jan b'o furu la a b'a ka furu kɛ fo k'aw fara ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna aw segin man di o la siga t'a la i y'a faamu o kɔfɛ tɛnɛndon n'i bɛ taa awa sugu la k'i ka feerefɛnw bila u b'a fɔ yɔrɔ jumɛn bitigi walima i bɛ fɛ ka place dɔ kɛrɛnkɛrɛn ye k'i ka feere daminɛ i b'a jubɔ don kɛ don min ye o de ye tɛnɛndon ye tɛnɛndon kelen lundi n'i bɛ jagofɛn ta feerefɛn n'o kɛra Ala sɔnna e b'i ka jago tɔnɔ bɔ ka tila k'i ye wari minnu don marchandise la k'a bɛɛ lajɛlen bɔ Ala subahanahu wa taala ka diɲɛ kɔnɔ bon ninnu bɛɛ ye fɛn de ye adamadenya la an kan ka ninnu kɔlɔsi de bari ninnu nafa bɛ mɔgɔ fɔlɔ min kan o ye e yɛrɛ min bɛ ka baara kɛ siga t'a la bari an bɛ jamana min kɔnɔ Mali an bɛ baara kɛ an bɛ sɛnɛ kɛ o kɔfɛ an bɛ jago kɛ siga t'a la i y'a faamu donc ninnu nafa bɛ an yɛrɛw de kan o kɔfɛ tarata don n'i b'i ka fura duman bɔ walima n'i b'i ka fura duman minɛ i bɛ t'o kɛ tarata don n'o kɛra Ala subahanahu wa taala bɛ mustajabu don i ka o ko la fura min n'a b'i nafa i bɛ t'o minɛ tarata don o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye awa batinu n'o ye ilimu hakika ye o gindo kɔnɔ i y'a faamu ninnu bɛɛ lajɛlen ye o kɔnɔkow de o kɔfɛ n'i bɛ fɛ k'i ka fini kala k'a don pour que k'i ka fini kala k'a don k'a fara ka ba ka fini wɛrɛ don i kɛnɛma kasi olu donw bɛ yen kaladon bɛ fini na e m'a ye maa dɔw bɛ yen i bɛ fini kura kala k'a don dɔrɔn o fini bɛ taa kɛ sabu ye e bɛ accident dɔ kɛ i bɛ ta joli kɛnɛ na ten i ka mɔgɔw bɛɛ hakili latigɛlen bɛ bali ka wele ten o ko dɔ ye karisa sɔrɔ fini dɔw b'o lase mɔgɔ ma fini dɔw doni bɛ kɛ sabu ye i bɛ taa da n'a ye mɔriku la fini dɔw doni bɛ kɛ sabu ye Kasimu a ko ka ca adamadenya a ti ɲa ɲɛɲini kɔ quoi ni sisan tɛ an ka fɔlɔ maabaw an ka fɔlɔ adamadenya yɛrɛ tɔbiya la adamaden tun tɛ don ko la ten n'i m'a ɲɛɲini nka bi in na a bɛ ka dɔgɔya ka sabu kɛ dɔnni kuma cayara siga t'a la i y'a faamu dɔnni kuma cayara siga tɛ na bon ni dɔnni tiɲɛ dɔgɔyara i b'a ye adamadenw bɛ bin ka siga sinon tiɲɛ yɛrɛ ko mana k'a ye dɔnni bɛ yen wa dɔnni ye wulibali de ye siga t'a la i y'a faamu donc o y'o don ye n'o ye awa araba ye k'i ka fini kala k'o don hɛrɛ la ka ban k'a fara fo ka fini wɛrɛ don i kɛnɛma o kɛ tarata awa araba don ni Ala sɔnna ma Ala b'i dɛmɛ o kan siga t'a la i y'a faamu o kɔfɛ ni maa min bɛ awa dugawu ɲuman kɛ wali k'a fɔ k'i bɛ dugawu kɛ su ye i bɛ fɛ ka taa ziyara ni fɛnw kɛ e k'o kɛ alamisa don alamisa nka gindo bɛ a fana ko la k'a daminɛ alamisa sɔgɔma ka taa s'a su ma ɛri dɔw b'a kɔnɔ olu ye awa kunufaya kunuw ye an karamɔgɔw tulo b'an na wa olu b'o dɔn siga t'a la i y'a faamu o kɔfɛ juma n'i bɛ fɛ ka sɔrɔkatu ɲuman bɔ sɔrɔkatu jariya walima sɔrɔkatu min i b'a bɔ k'a di fantan dɔ ma Ala k'a hinɛ se awa i ka fulenw ma i b'o kɛ juma kɛrɛnkɛrɛnnen don o kama bari an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ k'a daminɛ awa samedi ka taa bila juma la a bɛɛ lajɛlen baraji bɛ yɛlɛmɛlɛkɛw fɛ ka taa n'a ye Ala fɛ yen o bɛ kɛ ka bɛn ni juma de juma fana donc i bɛ sɔrɔkatu minnu bɔ i b'a bɔ juma n'o kɛra Ala b'i nafa n'a ye wa i y'a bɔ min kama a b'olu fana nafa n'a ye ni de ye donw ye don minnu n'an kan k'an janto ninnu na ni ninnu tunun'an na dɔrɔn adamadenya bɛ yɛlɛma n'i ye diɲɛ yɛrɛ filɛ bi diɲɛ ko caman yɛlɛmana k'a sabu kɛ mun ye fɛn min bɛ maaw kun na k'an k'an sigi ten kosɛbɛ
ala ye maaw da nka bɛɛ tɛ sigi dɛ n bɛna hadamaden da k'a d'i ma sisan ala ye mɔgɔ da k'a kɛ sugu saba de a ye mɔgɔ kelen da k'o yɛrɛ dakan kɛ nafolo de i y'a faamu i y'a ɲini i m'a ɲini ala y'i da a b'a d'i ma i ye ala dɔn i ma ala dɔn ala kɔni y'i da a bɛ waritigiya d'i ma bon olu caman hakilimaw b'olu la dɛ mais olu sɔn caman de bɛ yen olu bɛ wuli k'a fɔ ala deli ko tiɲɛ tɛ bari ala ye danna ye e lafiyalen y'a sɔrɔ nka o ti bɛɛ ye a ye maa filanan ta n'o ma wuli k'a ɲɛɲini o bɛ sa sirilen fadenw na o t'a sɔrɔ fiyewu nka n'o wulila ka sababu dɔ ɲɛɲini a b'a d'o ma ala yɛrɛ ko tɛ alikuranɛ kɔnɔ a ko adi'uni astajibu lakum a ko a ye n wele n ka aw jaabi bari maa dɔw sigilen tɛ fɛn sɔrɔ i bɛ wuli k'a ɲini n'i wulila k'a ɲɛɲini ne yɛrɛ ye jumɛn ye i ni min ka kan o bɛ ɲini k'o k'i ye n'o kɛra i b'i ka sababu sɔrɔ sinon hadamaden bɛɛ sigilen tɛ fɛn sɔrɔ dɛ i y'a faamu bon nin ye hadamadenya filanan ye a sabanan a ye maa dɔ da i b'i sen to k'i bolo to ka tila ka n'i sigi so i t'a sɔrɔ a y'o maaw da ale kɔni ye dafasi i bɛ sigi fadenw na de ye latigɛ kelen ye nka ni bɛɛ kalekan ye yan ko fantan yɛrɛ ma da diɲɛ kɔnɔ a ti ɲa dɛ ala ye maaw da bɛɛ ni dacogo de don hadamaden bɛɛ ni dolo de don wa maaw dolow ti kelen ye i y'a faamu donc nin ye hadamadenya tinɛ dɔw ye k'a f'i ɲɛna ni ala sɔnna ma ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen inshallah taala alhamdulillah Banba Musa Sogonga ani Malikiya tɛna an b'i fo k'i marahaba i bɔra sisan don yɛrɛ ye min ye i bɔra ka don fɔ an ɲɛna baara min kan ka kɛ don min na nka ɲininkali kelen bɛ yen don kelen bɛ yen nin nɔ n'o ye sibiri don ye sibiri don Banba Musa mun ni mun kan ka kɛ sibiri don den yɛrɛ a ka kungo ye mun ye bon samedi don n'o ye sibiri an b'a daminɛ don ale ka fɛn fɔlɔ min na o ye ni tagama duman i bɛ fɛ ka tagama duman kɛ jamana kɔnɔ taga ninnu na wala i bɛ fɛ ka tagama dumanw ni fɛnw kɛ i b'o kɛ samedi ala sɔnna i ɲuman bɛ taa o la ka segin ale ye tagama don duman ye i y'a faamu bari don bɛɛ lajɛlen n'a mɛlɛkɛw de don wa don bɛɛ n'a damɛlɛkɛ don i y'a faamu don dɔ bɛ yen safɛ don dɔw bɛ yen a bɛ don awa ibilisa kɔnɔ mais don dɔw bɛ yen ale bɛ siratigɛ ɲuman kan samedi ye tagama don ɲuman de ni maa min bɛ fɛ ka voyager i b'a kɛ samedi ala sɔnna i ɲuman bɛ segin ka bɔ o tagama la o kɔfɛ samedi don den n'a bangeli ka so i b'a ye ale bɛ kɛ nafolotigi ye a mana wari sɔrɔ cogo o cogo hali n'a bɛ si miliyari cɛ la nka i b'a ye ale ja tɛ sigi fiyewu o y'ale yɛrɛ dolo dacogo ye a bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais a ja tɛ sigi fiyewu i b'a ye ten denbayatigi mais a yo a papalen don bari a ka ko kelen bɛ yen o de ma ɲɛɲini a bɛɛ ka fisa min yɛrɛ bangena samedi seli fana o ka ko ye tasuma de ale ka ko bɛ bilen k'a bilen a yɛrɛ bɛ kɛ wagati dɔ a ti da mɔgɔ si la tellement a tɛ si ala ka so mais waritigi don se bɛɛ b'a ye i y'a faamu n'o kɛra dɔrɔn i bɛ sin ka a bɛ fɔ misi dɔ ma ko nɔrdi o y'a ka bangedon saraka misi de ni cɛman don yiri 3 b'a la ni musoman don yiri 4 b'a la hayaw fana b'a la o bɛ taa basumala kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ye gindo ye an bolo yan i y'a faamu ni min da sange kɔrɔ i t'a kala sira ye donc ni min mago b'a la ala sɔnna ma an bɛ tile ka maaw bangedon saraka yan i yɛrɛ bɛ yan donc a b'o cogo la o ye samedi don denw ta ye o kɔfɛ jumasi don ni maa min bangena jumasi u ka bangedon bɛ saraka ni misi de a bɛ fɔ a ma ko amardi misi ale bangedon bɛ saraka n'o de donc o don fana bɛ bɛn yiri 7 ma cɛ ta yiri 3 muso ta yiri 4 hayaw fana b'a la o bɛ taa basumala kɔnɔ n'i y'i da sange kɔrɔ i b'a kala sira ye ni maa min mago b'a la i bangedon bɛ saraka basi foyi t'a la bari hadamadenya yɛrɛ subaseman ye bangedon de ɲɛnamaya mɔgɔ ka hadamadenya tɛ se ka ɲɛ fɔ bangedon nin yɛrɛ de ka saraka k'i garisɛgɛ baara wali ka baara wɛrɛ k'i ye moriya baara yɛrɛ kɔnɔ a ka jaabi i wolodon saraka fɔlɔ nin ye tiɲɛ i bɛ den caman ye a b'a mansaw kɛɲɛ a bɛ sɔrɔ bangedon sarakabaliya de fɛ i y'a faamu bangedon sarakabaliya a bɛ kɛ sababu ye ka den caman bila ka mansa tɛnɛ tiɲɛ den minnu bɛ yen i b'a ye mansaw b'a bila ci la ka dɛsɛ walima u b'a fɔ u b'a éduquer u bɛ dɛsɛ a la a bɛ kɛ kɛɲɛkɛ yɛrɛ fo tuma dɔ a tɛ si so bangedon sarakabaliya b'o kɛ k'o lase denw ma surtout samedi don den samedi don den yɔrɔnin kelen ale de kɛ ka di k'a mansaw kɛɲɛ
y'a faamu bon o ye dacogo ye mais n'a wolodon saraka la a danbɛlɛkɛ bɛ basigi bari maa kelen o kelen ala y'i da danbɛlɛkɛ b'i la i bɛ na diɲɛ na don min maa ɲuman minnu bɛ yen n'olu bɛ dugawu kɛ ala ka den balo ala ka den balo kabi den nana o y'i ka saraka fɔlɔ de a dɔnni bilo i y'a faamu bon i bɛ taa se kalo awa san 7 ma wagati min o saraka in bɛ commencer ka dɛsɛ n'i nana balikuya ka laadala siw bɔ i la o y'i tere juguyalen ye n'i bangedenw ma saraka ni misi ye sa ka n'i yɛrɛ sɛgɛn diɲɛnatigɛ kɔnɔ bilen e ta bɛ kɛ n balola maaw fɛ sara a banna donc si minnu bɛ bɔ mɔgɔ la ɲɛ n'o kɛra kaban i bangedenw bɛ saraka ni misi de nka maa minnu ye den fitinin ye saga bɛ se k'olu ta ɲɛ mais o ye den fitininw ye k'a daminɛ den bangela fo ka taa se den san 14 kɔnɔna ma mais n'a commencera ka don san 15 san 16 dasiw ni kamankɔrɔsiw ni ladarasiw commencera ka falen o y'a ka ko yɛlɛmalen tant que ni misi in tɛ sa ka n'i yɛrɛ sɛgɛn hadamadenya ye nin dɔrɔn de n'an y'an ka kow ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ an bɛ kule minnu na a bɛ nɔgɔya an bolo siga t'a la i y'a faamu bamananw ko ten n'i da sange kɔrɔ i b'a kala sira ye nka k'e to kɛnɛma i t'a ye fiyewu donc an ka dɔnni ɲɛɲini inshallah dɔnni ye tiɲɛ ye o kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ka taa awa tɛnɛndenw na n'o ye lundi denw ye maa min mana bange lundi o ye alakiraba muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale ka don ye lundi de lundi awɔ alakiraba nana diɲɛ na awa lundi siga t'o la i y'a faamu donc maa minnu bangena tɛnɛndenw olu ka bangedenw bɛ saraka ni misi de misi min fari bɛ jɛ pas turajɛ donc a bɛ saraka n'o ye siga t'a la yiri 7 don tile kɔnɔ ni cɛ don yiri 3 ni muso don yiri 4 siga t'a la i y'a faamu yiri b'olu bɔ ɲɔgɔn na o yɔrɔ la o kɔfɛ hayaw fana b'a la o dama siga t'a la o bɛ taa basumala kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ye gundo de donc nin ye bangedenw labɛncogo de ye ni nin labɛnna n'i y'a sɔrɔ k'i ko bari danbɛlɛkɛ mana wuli n'i sarakaw dɛsɛra ale bɛ sɔrɔ ka wuli i ka hɛrɛ bɛ bɔ fan o fan a b'a tiɲɛ i b'a ye ten maa dɔw yɛrɛ bɛ wuli ten u bɛ kow daminɛ u mana ko daminɛ u b'o daminɛ nisɔndiya ani farifoni na ka ko bɛ taa se yɔrɔ dɔ la a b'a fɔ k'u ye dabali u m'i dabali e yɛrɛ de y'i yɛrɛ dabali bari i ka ko fɔlɔfɔlɔ min n'o y'i wolodon ye ale ma ɲɛɲini i ɲinɛ n'o kɔ i ka adamadenya sobasema n'i y'a ye i b'i da ka sunɔgɔ so kɔnɔ sobasema ka ɲi nin siga t'a la mais ni sobasema ɲuman tɛ so la i b'i da mɛn hakili tɛ latigɛ o ye tiɲɛ donc adamadenya an k'a kow ɲɛɲini halisa diɲɛ ma jɔlen na o de b'an lafiya an ka diɲɛnatigɛ sigi kɔnɔ yanni lahara jɔndon cɛ kosɛbɛ donc o ye awa tɛnɛndon denw ta ye o kɔfɛ tarata don maa minnu bangera tarata don olu ka bangedenw bɛ saraka ni misi de ye an b'a fɔ a ma awa wulɛmɛ a bamanankan o ye sangaba bilenma ye o y'olu ka bangedenw saraka ye i y'a faamu donc yiri 7 fana b'ale la o ye cɛ ni muso ye cɛ t'a yiri 3 muso t'a yiri 4 haya minnu b'a la o bɛ taa basumala kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ labɛn a si tɛ kɛ ten a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn k'a labɛn k'a ban pewu ka sɔrɔ k'a d'a tigi ma n'i y'a k'a kɛcogo la ni ala sɔnna ma a b'i ka adamadenya sabati k'i segin i minɛn kɔnɔ siga t'a la bari maa ka giriya maaw ka dɛsɛ i la i ka ko ɲɛɲini tigɛ gansan n'i y'an ka maaba ninnu caman jateminɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'u sɛmɛ dɔnnibaga ɲumanw de la dɔnnibaga minnu n'a bɛ mɔgɔw jigi tugu mali in kɔnɔ yan siga t'a la olu dɔnnibagaw caman tɛmɛna an bolo kosɛbɛ i y'a faamu donc adamadenya tɛ ten maa sigilen tɛ kɛ hɛrɛtigi ye ala ma bɛɛ da o kama a ye maa dɔw da olu b'a ɲɛɲini de i y'a faamu donc o ye tarata don denw ta ye o kɔfɛ an bɛ don araba kɔnɔ maa minnu mana bange araba don olu ka bangedenw bɛ saraka ni misi ye an b'a fɔ a ma ko sabugu misi u ka wolodon bɛ saraka n'o ye yiri 7 don tile kɔnɔ cɛ ta ye yiri 3 muso ta ye yiri 4 hayaw fana b'o la u bɛ taa basumala kɔnɔ ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ ɲɛɲini de maa kelen o kelen i nana nin dɔgɔkun tile 7 ye don dɔ kɔnɔ siga tɛ nin na o de kama an bɛ don ninnu da ɲɔgɔn na tan n'i mana samedi i nana juma olu don kɔnɔ i bɛ yen i y'a faamu donc maaninfinya ye sababu ye adamadenya ye dacogo ye o kɔfɛ an bɛ tɛmɛ an bɛ taa don jumɛn na o ye alamisa don ye maa minnu bangena alamisa olu ka bangedenw bɛ saraka ni misi de ye an b'a fɔ a ma ko ɔlɛ sura dɔ bɛ alikuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ a ma suratul bagara jigira misi min tɔgɔ la o ye ɔlɛ misi ye donc olu awɔ o ye ɔlɛ misi ye donc olu ka wolodon bɛ saraka n'o misi ye n'i bangedenw saraka la i bɛ basigi sinon alamisa den yɛrɛ ye don den ye a cɛman bɛ yen ani musow ka di nka a tɛ furu kelen sɔrɔ k'i sigi a musoman fana b'o cogo la ale barokɛɲɔgɔn bɛɛ ye cɛw de ye mɛ ka se ka furu kelen sɔrɔ k'i sigi a ma nɔgɔn ani min mana daminɛ o mana taa worobɔ sɔɔni o bɛ tiɲɛ la
mais e ka ko man ɲɛɲini bari bange don min b'i la adamaden bɛɛ lajɛlen n'i da don de don kabi dara don min mɛlɛkɛ bɛ tugu i kɔ o bɛ tugu i kɔ ka bɛn ni don min ye a bɛ fɔ de ma damɛlɛkɛ wa a bɛ fɔ de ma k'i bange don mais n'o don in ma ɲɛɲini i b'i si bɛɛ kɛ k'a fili diɲɛ kɔnɔ yan i hakili ye k'i bɛ min sɔrɔ diɲɛnatigɛ la a ka gɛlɛn i k'o sɔrɔ i y'a faamu donc ninnu bɛɛ lajɛlen ye adamaden bange don de don minnu ni an kan k'an janto la k'an ka adamadenya ka sinsin i y'a faamu donc n'o kɛra an bɛ tɛmɛ an bɛ taa don jumɛn na o ye don kuntigi ye n'o ye jumadon ye i y'a faamu jumadon ale ye don kuntigi ye hali ni jumadon den kelen pe n'a b'i bolo ale kungo bɛ i b'a fɔ 2 ni 2 ni sisan tɛ fɔlɔ bamanan yan an fɛ Mali la yan ni awa i muso jigira n'a ye 2 ni sɔrɔ fɔlɔ dɔnnibaga sira kan a bɛ kɛ ka fini minnu to i la i b'o fini 2 bɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i ŋɛniɲɛ d'a kan n'a kora k'a jɛ e min ye fa ye e b'a ɲi ka saraka to ba fana b'o cogo la a b'a bɛɛ lajɛlen ɲi n'o kɛra o bɛ dɔ bɔ awa 2 ni ko kɔlɔlɔ la mais jumaden fana kungo bɛ i b'a fɔ olu kungo cogo n'i ye jumaden sɔrɔ ka ban ani sigi dɛ a ɲɛɲini i y'a faamu bari ale den dolo ka go ale de dolo ka girin masakɛ dolo don mais n'a ma ɲɛɲini a caman bɛ kɛ denba ye tɛmɛ a fakulen don i b'a ye a tɔgɔla kow ka bon a caman yɛrɛ bɛ yen u ni maabaw ka di mais hɛrɛ kelen tɛ sɔrɔ ka b'u bolo ka k'a ye o y'a ka ko ɲɛɲini baliya ye jumadon den olu ka bangedon bɛ saraka ni misi ye an b'a fɔ a ma ko sangaba misi fari bɛ kɛ finman ni jɛman donc o y'olu ka wolodon saraka misi o fana yiri 7 ye cɛ ta yiri 3 muso ta yiri 4 hayaw fana b'a la bɛ taa basumala kɔnɔ n'i y'i da sange kɔrɔ ala sɔnna a ma kalasiraw b'a la i b'olu ye adamadenya ye sababu de ye ko bɛ nin cogo la nin ye adamadenya bangedon de ye ni k'a fɔ ye maaw ka se k'a faamu k'a fɔ adamadenya tɛ sigi ten i bɛ wuli k'i ka adamadenya ɲɛɲini de an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o y'an ka seko ye a ye adamadenw jigi tugu kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ yan an bɛ ivoiriyɛnw fo nin yɔrɔ in na ka fara burukinakaw ani an dafɛ jamana tɔ ninnu an b'a bɛɛ lajɛlen fo su ani tile u bɛ k'an wele wa u bɛ ka vokaliw ci an ma k'u ka adamadenya ɲɛɲini i y'a faamu o kɔfɛ an bɛ maliyɛnw fo i y'a faamu an bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i ka adamadenya ɲɛɲini o de cɛ ka ɲi balebiya ye sababu ye n'i y'a ye minnu ye san sɔrɔ jurukisɛ kɛra sababu ye donc nin ye adamadenya gindo ye ni k'a fɔ ye ni sago ala sago ni ɲininkali wɛrɛ sago tigɛ alhamdulilahi rabbil alamina hali bi an bɛ Bango TV studio belebele an b'a kɔnɔ studio mandi min n'a bɛ ala ka diinɛ cɛre ni ka fayida fana cɛre diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Bango TV an b'ale ka studio belebele in kɔnɔ an ka media to an ma ɲinɛ o kɔ kibaru bugu fiyɛ fo ka taa se Sabaɲuman media ma fo ka taa se groupe Sahel officiel ma o kunna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kunna alhamdulillah Toyifatulahi media an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan maa o maa ni o bɛ abonnelen don nin media ninnu na ni ala sɔnna Seku Amadu Sidibe Bango Amadu Sikonga ani Malemiya tɛna a ka fayida dumanw a n'a ka wajulukan dumanw aw b'o sɔrɔ nin fɛn ninnu kan nin page ninnu sanfɛ ani ka fara Bango Musa kan Sikonga ani Malemiya tɛna Mudugula farada Sabaɲuman na ni ala sɔnna an mago mana kɛ fayida fɛn o fɛn na ni ala sɔnna a ka Malemiya ɲɛɲinini na ka taa se Sikongaw ma ani fɛn o fɛn ni ala sɔnna a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin page ninnu kan numéro fana bilalen bɛ page ninnu kan ni ala sɔnna Bango Musa yani an ka bɔ kuma na n tɛ ɲinɛ fɛn kelen kɔ tuma bɛɛ an b'a fɔ Bango Musa Sikonga ani Malemiya tɛna an bɔra an ye Malemiya tɛnɛ dɔw ye o kunna Sikonga ko adamaden fana Siko dɔnni Siko yɛrɛ ye mun ye alhamdulilahi rahmani rahim Kasimu Siko ye fɛn min ye dakuruba kelen na Siko ye kibaruya de parce que a fɔra fɛn jumɛn ko dogolen ko dɔnbaga ye Alahu subhanahu wa ta'ala kelen bɛ se ka t'a la o de kama lahara dogolen don a la mais Alahu subhanahu wa ta'ala a ka kɔnɔjɛlenya kama a y'a baro bɔ an ye kuranɛ kɔnɔ hali n'i m'a ye i y'a mɛn wa siga t'a la lahara bɛ se la rayba fiha wa inna Allaha indahu ilmu sa'a i y'a faamu donc Alahu subhanahu wa ta'ala de bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn bon adamadenya yɛrɛ dancogo kɔnɔ maa min bɛ yen k'i bɛ Siko i ka ko tɛ ko tɛ nin ye bari nabiɲumanya tilancɛ o de bɛ Siko bolo ni dɔnni i y'a faamu o de kama hali n'i Siko la kana lakale maa ye maa min t'a dɔn o ye farati ye voilà
bari adamadenya yɛrɛ filɛ adamadenya sutura bɛ fɛn min na ani wayiba o bɛ sogo la bari maa ka kibaruya caman bɛ a bɛ na i ma sogo la maa dɔw yɛrɛ bɛ yen ten u bɛ bala ka sogo k'a ye olu mansa dɔ banna mɛ u b'a sigilen a bɛ ka daga la sanni walima dumuni banna a bɛ k'a tɛgɛ la nɛma a bɛ n'a tɛgɛ ko n'i y'o fɛn ninnu ye sogo la i mansa min n'ale fatura a mago b'i ka sarakatu la a mago b'i ka dɛmɛ na i y'a faamu n'o kɛra i b'o saraka bɔ fɛn jumɛn na sumanjalan a kɛra ɲɔjalan wali malo i b'o dɔ saraka k'o di a wa dɛsɛbaatɔ ni ala sɔnna i n'a ye cogo la i yɛrɛ bɛ nisɔndiya yɔrɔ nin fɛn ninnu a ma taa lahara i ye sogo di ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sogo de fɛ lahiya min n'an b'a faga a wa seliba la a nana fɛn jumɛn fɛ a fɛngɛ a kiri bɛ kuranɛ kɔnɔ suratu sɔfati kɔnɔ a nana sogo de fɛ inni ara fil manam anni asbauka fanzuru ma zatara qala ya abati fa'alu ma tu'marun satajiduni insha Allah min as-sabirin donc a bɛ kuranɛ kɔnɔ nin cogo la nabi ɲumanya tilancɛ bɛ sogo de bolo afdahullahu bizabihin azimin wala ala y'a kuma bɔ ni kantigɛli fɛn ye o de kɛra an bɛ laya faga donc ko bɛ nin cogo la maanifinya ye sababu de ala y'an ta ten wa a m'an to ten dɛ ni maa min wulila k'i ka ko ɲɛɲini e de ta y'a bɛɛ bana ko n wele n k'aw jaabi nka ni maa min banna k'a wele i ka ko b'i yɛrɛ bolo sa dɛ donc a bɛ nin cogo la maa dɔw fana bɛ yen ten u bɛ sogo ten k'a ye u bɛ ka mobili ko u bɛ sogo k'a ye u bɛ ka mobili ko n'o kɛra dɔrɔn wagati bɛɛ o tile filanin bɛɛ e bolo bɛ don sogoya dɔ la walima i sugora k'a ye e bɛ ka mobili poussé n'o kɛra i bolo bɛna don sogoya la n'i sugora k'a ye burulɛti b'e bolo i bolo bɛna don sogoya la n'i sugora k'a ye du binna ka du kogo lamini ka du dɔ bin ten ka kogo lamini ten o sogo in ale bɛ fɛn fila yira dutigi bolo banni wali dutigi ka fatuli i y'a faamu sogo bɛ nin cogo la o kɔfɛ ni min sugora k'a ye k'i ye pɔn bililen ye siga kan i bɛ n'i bolo bɛna don sogoya la olu bɛɛ lajɛlen de ye saya sogow de ye minnu bɛna ta ka da mɔgɔ la nka i yɛrɛ bɛ sa o sogo olu bɛ yen i yɛrɛ bɛ sa o sogo olu bɛ yen dɔnni bilo i y'a faamu siga tɛ o sogo ninnu a bɛ da caman na nka a ka gɛlɛn i k'a lakari wali ala ka latigɛ nana i sera a la siga t'a la i y'a faamu i ye tiɲɛ donc sogo bɛ nin cogo la donc an bɛ se ka sogo jɔnya ni ala sɔnna ma émission janyana ni ala o kɔfɛ an b'an lajɛbagaw fo maa minnu sigilen don k'an filɛ ka dugawu k'u ye ka barikada k'u ye kanu amadu ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye wa ka barikada b'u ye maa minnu bɛ appel la k'u tɛ k'an sɔrɔ i jija i ka vocal ci kosɛbɛ bari telefɔni ninnu filɛ o vocal ka ca mais n'i ye vocal ci an bɛ k'an découlé an b'u lamɛn ni ala sɔnna ma n'an ser'i ma i bɛ jaabi cogo ɲuman na sago tigi ye ala ye ni ala sɔnna ma inshallah alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada an baden filɛlikɛlaw maa minnu n'olu bɛ k'an filɛ nin studio belebele kɔnɔ n'o ye Banugɔ TV studio belebele an b'ale kɔnɔ a baarakɛbagaw an b'o bɛɛ lajɛlen fo o kunna ni ala sɔnna ma ka taa se an ka médiaw fɛn o fɛn ni maa maa bɛ k'an lajɛ olu sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba ni ne kun y'a ni maa min ye su na o de ye Musa Siribe Banugɔ Musa Sugonga ani Malɛfiya Tana Mudugula Farada Sago ɲuman ale de bɔra su nɔ ka na dɔnni yɛrɛ ye fɛn min ye kabini adamadenya dɔnniya a kuranna a y'o dalilu ye mun ye a bɔra sisan ka aw la kibaruya o bɛɛ lajɛlen na ka na taa se sugo ma fo ka taa se Malɛfiya tɛnɛw yɛrɛ ma o kunna a bɔra ka fɛn caman fɔ don ye 7 ye o don a bɔra ka fɛn caman fana fɔ aw ɲɛna o kunna ni mago bɛ sababu la o kunna k'i ka boli i ka sababu yɔrɔ ɲini Banugɔ Musa Sugonga ani Malɛfiya Tɛnɛ finikɛni a tigɛ koko ɲana sabula a fa o tɛ o maa dogolen ye jamana in kɔnɔ o ye Sɛki Amadu Siribe Banugɔ Amadu Sugonga ani Malɛfiya Tana a ye den kɔkɔ dɔnni na k'a lami dɔnni na fo k'a fa o la ni ala sɔnna ale de kun nana su na ka dɔnni fɔɔnɔ k'a di lamɛnbagaw ma o kunna an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen marahaba ni ne kun ye an ye su na ni ala sɔnna an ka studio belebele kɔnɔ yan an b'a fɔ wasalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh ala ka don wɛrɛ yira an na